أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وصحبه وسلم تسليما كثيرا لا يمدنا من مبادئ أمبي أوفو كاو كنماندو كاو بركدا بينالا سنا كابي دماشي دونيو كاردوي نانسارا كالو كلموا أني شيكي سا كالو تنكلينا سام بافلا أني مواني كلي واتي نامي بانغو جويلا ami sukura esla ambe anyara ka dimala bi anni sokadi ka kain ala ka here kana ala ka bunye an dirge ananje nyonge anan kanba no bakar Togola ka bonnana anana ka bina baya ke ledi woro aywa ka do islamel on foko de baya do masisa na ala ka jin e baya e fe wajibi do islamel ma beka parce que foite baya kono jogo ni jogo dron ka fondi fla farala ka koro indi fen farala ka ala ekle ka fondi shwani ke ka fondi jenea ke ka fondi janfa ke seni bulla namara ka fondi mogo fuka ka fo ala kra manam la bare ma manam boke ni islam ya droyi parce que fanga famu on ngo kani baya kramo on baya wajuli kala baya kali nafa foti siauma e baya bi ke baya kala rebi abi jugo ni abi garanti wa abi gra ala la ke kishifana opmani here baya a here folo here akebagata me atoko me on ga welida kam ga balu bayala an balu bisorande ka kono ati sorani baya nya foli bo abo tugula fana ni minu ngo dine kurado ni dine kura garanti jene yake o koro dine kura ko mo ka bar ko jene no karaye kuma dugu fo waye ko dugu ke wallahi ini dine kura mo na jima ka odala sahaba ko ala kirama ko lu ledi wore nda kre pour ka islami bo minu ngo shahada islamia donga on mabba azona shahada islamia donga chendo parce que chendo chukodi samnya mana do amna ta furula amta bara deke samnya sanyi folo bini fen folo mi ta furula o daba fitini kata jalo fitini kata kala chedamne ka korkalo faranyonga ani nyokalo faranyonga kata pum blala bo obma samnya chamanje ani samnya damne ani samnya laba esri mine nunu yekeli adamna nani dabane ngurni ko kala che o ko fe nana ni labur kala ani dani kala ko ga dani ke o ko fe nana ko ga shani ke o ko fe nana ko ga judo ke me ni ma mingo ko no ko damne do ka fora ko dabane ngurni de ko shimorta che ay filla ko dabane ngurni fora ko ye kala che de me ni do waranda ko ni mo ko be foru glal lay boke o maslamela islamia dabane ngurni pour ga fam o de tawhidu mo warate fora mo ci de ni mo fo ta islamia me ni o fosla o dabane ngurni kala nyini mu ka kala boy ni kala bora mu ngake de laburu ka ke dani ka ke o maslamia laburu na dani o de jugoy o kuma ka fodro ni ndekele koy munu ngo ko boya ta islamia do ngelu ka toy o munu ngo adama la o ka ke nam besra lahara amna chendo wani lahara mo nyaare parce que imana wulo ka bay bi sayira wado o kuma ni bisa do sara lu ka koro yi do sara lu mi boshila o kuma iyere ka saya hali to duni o minute do ansigi me kuma la sa mi na ke kuma ko fala de bado o kuma mumuni ka do dro ni wulo dro bisa wa bebeti yi politiki islami yi kafiri chrétien beba do sabi o kuma o la yananga sa sa mi fe kan se ko ke ala kula ala ya ko da bana o kuma minu ngo ka dona bora yo tuy wa mo mi baya ke yere ila ala ko bebi jare ko ka fa woni baya ke me olu ra hali to ko baya la ala to fe baya la ni mi o de ka mo ko ki shire ken shire ntini ngendi ninge ni bora isa ki clé i jogola ki clé ni musoche ki clé ri donje ki clé signoela ki clé bargarola o ma i baya ke mi molo no bi kalama an islam ni ma mun ngra shire ka baya ke no lu yi fe la minga chugo me lu bi kore ko islam ma nga ninge ko o de shire ka la baya shiriya ani furusiri shiriya ani islamo ka kalo yeli shiriya ka fo sedi kalo jora sungolo jora o shiriya abbe shiriya kli ni dutre sa jole eti son fio trendigi ni flaka wor boga dama ki kodo ay shiri bi kala papi bi kala o shiri mo bi kala o shiri me ega dugolo sato e shiri kola me ala ku ga shiri ke kondi jene ke masa ga shiri kola ko ko do bi kono o te jini mo re ko o be ken jala re safe bo abo chola fana furusiri muso jare jara muso e katani yo ala ko hay konni muso ina jare jara eta muso songo fe nu sona fana ka tan yo ay islamo wele shiri ka kala ko islama kan shiri anya muso di karsama afon ma ko urukla furusiri ko kla na nyono pour que islamo ka kuno funya
n'a y'a ye ni muso ye ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ ma a muso de don n'a y'a ye a kɔfɛ moto la a muso de don n'a y'a ye u ka bɔ bon kɔnɔ a muso de don n'a y'a ye muso den sɔrɔ a muso de don voilà o kuma seereya o kuma silamɛya fɛn bɛɛ seereya wa mɔgɔya yɛrɛ tɛ taa seereya yɛrɛ kɔ mais dɔw ko k'o bɔ a la mais ala k'o b'a la dɛ o kuma waati cogoya kama ni farigan wɛrɛ bɛ na n tɛ n cogo la kosɛbɛ n kun ko miniti 5 nka a laban bɛ taa miniti 7 na 5 tɛmɛna ka ban o kuma an balimakɛ bɛna baya kɛ a bɛ k'an seere ala ye mɛlɛkɛw bɛ k'an seere silamɛma bɛɛ bɛ k'an seere an balimakɛ Togola bɛna baya kɛ nin diɲɛ jalen bamananw mana kɛ silamɛ a bɛ nɔgɔya n tɛ fɔlɔ kɔni diinɛ kɔni a bɛ bi kɛ olu ta ye diinɛ nka ni bamananw tora ka don dɔɔnin a bɛ ɲa wa ni ala sɔnna fana a bɛ ɲa fɛn tɛ tiɲɛ c'est à dire ala ye n bila ka na n bɛna ba nin kɔni nettoyer ka Mali nettoyer ka diɲɛ dilan a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna fo an k'a dɔn quoi ne tɛ créer n tɛ nin ɲuman yɛrɛ mais ni jurumutɔ dɔ ye mais jurumutɔ minnu ala kɛmɛ ka n bila mission dɔ de la n dɛmɛ ɲɔgɔn i ni ce n dɛmɛ nin na wa n jugu fana i ni ce juguya la parce que n b'a ka dɛmɛ a bɛ n dɛmɛ jugu ka juguya tɛ foyi cɛn ye voilà kuma o la jugu ka wa ma bamanankaw bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ si dɔn kabako yɛrɛ ye min ye aw yɛrɛ ne yɛrɛ ma n yɛrɛ ka ko ɲɛdɔn janko mɔgɔ wɛrɛ ne yɛrɛ fa bi a ma sa n'i y'a ɲininka ko ne ka ko bɛ cogo di a t'o dɔn ne ba y'a ka ɲɛnama bɛɛ kɛ ka taa lahara a ko ne ko mɔgɔw ma ko den min sɔrɔla bɛɛ ko ale den tɔw man kan mais fɛn min yɛrɛ ye ne yɛrɛ a t'o dɔn bon ne yɛrɛ ma n yɛrɛ dɔn janko mɔgɔ wɛrɛ ka ne dɔn o kuma bamanankaw dun bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ si dɔn fɛn bɛɛ si dɔn b'a kɔni i na fu de fɔ mais ne wasalen don parce que u tɛ se ka sigi gɛrɛ na n'u ma ne dɔgɔya n'u ma ne kɔrɔfɔ ɲɔtigɛyɔrɔ la kɔrɔbɔyɔrɔ la barokɛyɔrɔ la mais ne yɛrɛ t'u dɔn yɛrɛ o kuma ne wasara ala d'aw ma ne kanuɲɔgɔnw fana a y'a da de a ka sabali dɔw yɛrɛ ye misali ci ne ma sɔgɔmada in na bilahi ka bɔ jamana kɔfɛ Guinée équatoriale a ko walahi ko dɔ y'a fɔ ale ko ale ni kuranɛ cɛ ko ne ka baya kɛ k'o kɛra ko 2018 yan k'o ne ka baya yɛrɛ kɛli ne ko ale ni o tigi ye ɲɔgɔn sɔsɔ kosɛbɛ k'ale mago bɛ ne ka jaabi di ma n ko non n ko jaabi ko t'o la hali ne ma baya kɛ o t'a ye sira la ne ka baya tigɛ mɔgɔ kama a bɛ kɛ ala de kama ala b'a dɔn kama a banna n ko mais c'est à dire aw minnu ko k'a ye kanuɲɔgɔn ye ne bɛ fɛn dɔ wajibi an ka ɲɔgɔn kan n b'o fɔ a ye kuma bɛɛ a ye wajuli lamɛn walayi cɛ o cɛ bɛ wajuli lamɛn ale ko kuma mana wuli dati don a la mais ni wajuli de jouer ka taa ten n y'a jouer ten ani n y'a lamɛn olu tɛ kelen ye o f'i ka mɔgɔ ka kuma de lamɛn i ka ɲɔgɔn a bɛ ka mun fɔ laɲini ye mun ye n'i ye ne ka kuma mɛn i bɛ ne ka kuma bɛɛ si dɔn bon o la ni ko wɛrɛ nana dɔrɔn i tɛ kuma foyi kan parce que i y'a bɛɛ dɔn ka ban a banna mais ni e tɛ mɔgɔ lamɛn e bɛ tulo bɔ la nin fɛ ten ni mɔgɔw ko k'a bɛ taa i t'o ɲɛdɔn min kɛ i na tunu dɛ i bɛ tunu f'i k'i kun funu n'o tɛ anw dan bɛ karamɔgɔ Ayidara la n'i nana fɛn o fɛn fɔ ko Ayidara y'a fɔ tan min kan ka fɔ a fɛ ne y'o dɔn min man ka fɔ a fɛ ne y'o dɔn n'i ye fɛn o fɛn fɔ ko Ayidara y'a fɔ cɛ ni nkalon ne b'a dɔn an t'a ɲininka bon hali ne dati don a dɔw la yɛrɛ mais kuma dɔw la Ayidara kanuɲɔgɔn min ka faamu ka dɔgɔ fana n'i y'o ye burusi kɔnɔ dugu la tɔɔrɔ dun bɛ ka fɔ Ayidara ko la ka kan k'o kunnafoni pour que o kana taa jamana kɔnɔ mais mɔgɔw bɛ fɛ k'anw ka vie kɛ komi ala ka vie quoi anw ka vie t'o ye anw ka vie ye mɔgɔya vie de ye voilà bon ni mɔgɔw mago bɛ ala ko la silamɛya o kɔrɔ kɔnɔ ne b'o ɲɛf'i ɲɛna mais ni mɔgɔw jɔra ale ka ɲɛnamaya la aw tɛ ala ko ye dɛ voilà ale ko ye ale ko de ye mais ale ko tɛ ala ko ye ne kɔni ye ala mɔgɔ de ye wa e yɛrɛ ye ala mɔgɔ de ye mais non mɔgɔw na ne lamɛn ne kama quoi mɔgɔw na mɛ lamɛn de n bɛ ka min fɔ ko ala ko tɛ bon mɔgɔw na mɛ ne lamɛn ko n bɛ ka min fɔ ko kira ko tɛ mais ni mɔgɔw yɛrɛ y'a ye sisan ne yɛrɛ tɛ ka dɔ wɛrɛ fɔ bilen n yɛrɛ ta kɔ o kɔrɔ ko mɔgɔw k'u yɛrɛ ɲini dɛ n kɔni waati min dira ko banna ka foli kɛ dɔrɔn ka dugawu kɛ i bɛ ŋaniya siri i kɔnɔ k'a fɔ i bɛna baya kɛ n'i y'o ŋaniya siri i kɔnɔ i b'i tɛgɛ don n tɛgɛ kɔnɔ n'i ye min fɔ i bɛ segin o kan i bɛ gɛrɛ i b'i tɛgɛ don n tɛgɛ kɔnɔ n'i ye min fɔ i bɛ segin o kan silamɛma bɛɛ bɛ k'an seere i bɛ ŋaniya siri n'i ye min fɔ i bɛ segin o kan ashahadu an la ilaha illallah wa ashahadu anna muhammadu rasulullah n bɛ seereya k'a fɔ masi tɛ fɔ ala n bɛ seereya k'a fɔ muhammadu ala ka kira don ala ka jɔn don n tɛ fɛn fara ala kan n tɛ suɲɛni kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ namara kɛ sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ n tɛ mɔgɔ faga ni ala kira muhammadu ye n bila baara ɲuman min na n labɛnnen don n b'a kɛ ala k'an ni dɛmɛ ala k'an ni dɛmɛ ala k'an fanga se ala kira kama bon minnu ko sahada ye silamɛya donba ye an balimakɛ ye sahada fɔ sisan bon anw ko baya bɛ sahada la baya bɛ fara silamɛya kan baya b'a la bon a ye sahada kɛ a ye baya kɛ o tuma o la aw ko sahada don anw ko non ko sahada don n ko ani baya aw ma sɔn baya ma aw dun sɔnna sahada ma bon anw dun sɔnna sahada ma ka sɔn baya ma ka b'o yɔrɔ la an tɛ kelen ye dɛ ala k'an bɛ sɔn aw ma a balimakɛ ali saga salamu aleykum wa rahmatulah